wala ka bisawo Amin. ala ka ta ko kan Amin. ira ha ma kama Amin. sallallahu mustafa Wasai. Kamari. ana ko to mun shina Naam. ana la bo am badu ni Che. ana ko ne ko Tiga Allah. le ya so Naam. cercle de ça Che. Odo. le 25 Naam. 6e mois Aha. l'année 2018 Che. Odo. yalla erlabaya Naam. erflamata Aha. ni aje aklu garde ga tabunya flamé Naam. amul ko Tiendo. d'accord On cherche la protection auprès de Dieu. amit daga ni ala famo fe O kaka. c'est bébé c'est ala memo Wallahi. kawana Naam. amul fulilla Ah. Poli. ni bara da me fode Aywa. ni bi wulu ma ce Aha. ambiya be Tiendo. na Contre les Satan de celui qui dérobe l'homme à la poitrine. ni ga bo shaytan toroma Amin. mbindi jowa shuwashi abisuga Tiendo. a'udhu billahi Aha. min ash-shaytan Naam. اللعين Aha. الرجيم Amin. شيطان مين ولا كلمة Aha. عرفت Naam. نيجا بواك النعمة Tiendo. نعم Contre les féticheurs. على جانجي كما سمو طلبة Amin. يا فنو لبيت المدين Tiendo. Tiga tola. على بيت ماري Wallahi. Bele. نعم Contre les hypocrites. على جانجي تجورا طلبة نيجا فلسطين نافيو Aha. وبيت مقلوب بلا Tiendo. قم أندلو Ah. وبتاوه نيسيتو Aha. وجيرا تدمو قولا بالله Ah. Bele. على كدوجي Amin. وكذا كان مصير فا Aha. سبب مصري على كسودي Tiendo. Tiga tola. المسجد Wallahi. على كل مسجد سوكوزا كي على Aha. كل مصير على كسودي Tiendo. هكذا صور بطل خلود عليه Tiga tola. دنيا صدق Aha. ولا الناس يقول بيتوي فوق دنيا كدوكا Ah. وكفر على الدولة Ah. Bele. Tiga tala. Wasdoro. لا تقول بانشر الله على دنا Aha. Kabako. لا تقول ندير لك بدي ما موت ما Afo. نجوك ما نعرف كده Aha. أبي ما كني مرة كتير ما كنت ما نقول اليوم مو ده Aha. يكتبوا كفر اللي Naam. ما نقول Tiendo. joge ba do be make bolo le joge yi ndan fiki Aha. make de joge ta ka tane sugula Naam. ba fi Aywa. Kamari. abo to le ko joge yi ndan fiki ko ndan fiki boy Aha. Tiga tola. ay pri ni wo joge la Aha. joge to ni jashi de pri de Naam. o pri ka tana pri Allahu Akbar. e ka ko mu na na ko mo mo ga na ka mo ko e sugula Aha. ko wa wo misalla Aha. ay pri fora pri jashi de Aha. ni ni da do bi da la je Aha. ko ma ke ko joge de da ya da ko Naam. ko mo ko mo ma Aywa. Maka ba ko fui sala Aha. na biya ko Ah. Aywa. Kamari. ko bula Awara. ni no ko kala ba lo ko Aha. o e ba ji ba Tiendo. o lu ba ti Aywa. asura de Aha. fo no mo ga do na Olu nalo. mo ga do ko ni Aywa. Aywa. Kamari. o no na o ko mo mala Aha. Hey hey. maka ko fui sala bula biya ko ko bula ti do Oh. Aywa. o ga mi de Aha. o fo ne ala de ka Naam. Ah. o ni do ra ta ko ko da Aywa. o de na ti do le do ka sa Tiendo. Tiga tola. na ko ma ti na fi Aha. ti da ka Ah. lu ni do ko Aywa. so mo na fi ko ko ala ya ka fi Tiendo. ni yɛrɛ min o taara ni jɔnbɛ ye so jɔnbɛ y'i jogo dilan k'i jogo ɲɛ ɲɛ Naam. Aha.
ni bi do ko ko ya lam gila ni me do na do bi ko no wa to ndani shira ja to ya awo la me ya ka me ya la na ba re ni kai o bi da da ti ba fuka Samare yo ko da ti tiga to ya ni so wale ni bi la ki wa ti ka le ki to wa bi ko la ni ke ko da ko ko ki du she ali mu she wa ti mo ngare ta subhanallah ba ni e so di tiga to ya Even if you want to do the letter to do before you there. You remember the men of Mata you want to have quality. You want to know. You know what I do nothing. You remember the easy to make a local. Bravo. Aya. Akakashi. Akakashi. Maka mutane ya. Wanda ya ba ku mumila. Akofu. Kakakiti. Oni jojo mumila. Kofu. Ayo. Ko imake mumila. Kofu. Ayo. Oni ere mumila. Kofu. Ayo. Ko kuma da bilawa. Kofu. Ko fara bilawa. Ko ayi. Ayo. Amma mumila. Ayo. Kanya. Ago. Kabe do mi ne dra ko so ya. Na. Mane mi na fiyo ko ne joy. Iri mi ne. Ko mi de. Na. Iri bere. Iri tare. Ko mi wo de. Chendo. Mane muso. Mane do ko ne mo do. Na. Ko mi na muso flana pu ka fareka. Kalma te ko wadne o manne ci wala de ka kashi ko. Samare mana mala ko da Ni ba mala ka ka fa tuwa. Ko kada ko la ka me ce da flana ta. Subhanallah. Bele Subhanallah. Abula. Ayo. Utoka. Subhanallah. Ni gara duga. Muso ya ta ba kena. Ne ka shiga ko. Ayo. Abun mutuba. Konga. Na. Ko ale ni milko. Ko ale no be pedo la ni muso sera ko so kada me ba. Na. Ko kabu. A ce da muso. Alhamdulillah. Ni o ko muso mo da ga mo na mo re jero. Abu wali. Ani magalo. Ate mo. Allah. Subhanallah. Ayana ta to. Ayana ta Allah ta. Allahu akbar. Ako iri murukwasa Na. murukwa iri sebo mwishi dole ndiga kapia Na. mi bara doke ite bo mwishi la ko akamu kono ate muzerefu Subhanallah. muzo bla ka bele ya Ay abada. o wada tara muzerefu ko bla na hasegi kono ko ko aklano anda mwishi Ayo. mwishi kene malazi sini melo ndaldi ndakal na tiga Ayo. bele kada ko ko jamulo Ayo. Allah anda amruji Ayo. kene malazi akata mo ko bela atla Bisa materi. ini ngara ndige mo do ko ni ko bi ka di make ma ay sama ko da di make ma bu tila sugula ay di ci xar ni duni Na. mo mi na tere make yi taga ko da duni ke mami ke ba yi ci ga ka ci Ayo. Ayo. amma ko da ga ka su da ko fu ko mo le la ko fu le so je mo ngila ko fu Na. le mo so mo ngila ko fu o ko bi da ko ai Na. bara bi da ko ai amma mo ngila ko fu o ma ga ka ci ko le Ayo. akuma ne da kashi yo kai ta ma ka bi to be e de sa ko jo ka bi ne ka to ko ya Na. ma e mo ne de ki ko ne jo Chendo. e ne bere ka tare ko mi ye wulu di ma Na. e mo na buti da ya to godu e mo so ni tare de ki da ki ko to na ki shi ga
ma bi u kɛlen ko jɛnɛya la u bɛna ka ko ne sira ye ko muso k'i kantigɛ u ka fɛn jɛnɛya ma ni ne ye miiri ko nin ye sigilen balolen yan n'i sera fin bɛ sa bi belebele ne ye lɔgɔma bila minɛ kɔnɔ a ko i ko cogo di ko walahi n'i ma d'a la taa ko sisan i k'i da i ka jɔ kɔnɔ komi i bɛ sunɔgɔ la k'i ɲɛ tugun n'a b'i kantigɛ i b'a fɔ ten ale ye min fɔ muso ye ne bomo si yan ko k'a tigɛ murukura la muru bɛ k'a tigɛ yan bomo tɛ k'a fa fɛ yan n'a fɔra ko ka bomo si tigɛ ni a fɔra ko i k'a bɛ tigɛ bomo si tigɛ dɔn ni muru y'i sinna k'a ma mun b'a yɛrɛ la ko k'a tigɛ. Cɛbakɔrɔ fana min ko a ma a jɛngɛmuso ko ni cɛ dɔ kanu na ani kabakɔrɔ kari la a bɛɛ la o b'a la dɛ o b'a la e ye jate o fɛ dɛ mun kɛra o yɔrɔ bɛɛ ma kɛ min ye da ka na so a nana muso ma se da ko n se ka na bi n bɛna imposé dɔ ka lafiya a bɛ ni da kɛ jɔ kɔnɔ k'i ɲɛ tugun kalawaji tɛ jɔ kɔnɔ dɛ a tɛ jɔ kɔnɔ ayiwa e bɛna kɔgɔ kan o yɔrɔ bɛɛ jɔnba taara ka buguda la ka taa muso kɔ ye ɔ n ko min f'i ye dɛ nin y'a kɛ kuma ye dɛ ni bomo si tigɛ kuma ye ne de ta ye n ka fɔ ye n b'a kɛ cogo dɔn ni sisan tɛmɛna a b'i cɛ dɛ i t'a tigɛ sisan i bɛ t'a tigɛ sisan ni waati dɔ jɛra ka ban o y'a cɛ e ne de ta ye n ka fɔ ye sisan n b'a ɲɛ dɔn a b'a ɲɛ dɔn koyi. o yɔrɔ bɛɛ muso ye muru ta ka ɲɛsin cɛ bomo si ma a ye muru bɔ k'a bɛ bomo si tigɛ cɛ kirina ka wuli k'a tɛgɛ minɛ o b'i fa tiɲɛ na mɔgɔ min bɛ ka tigɛ n'i y'o fɔ i b'o kɛ cogo di a k'a yɛrɛ kan tigɛ kɛ e bila n ye cɛ de y'a muso bugɔ k'a fɔ k'a bugɔ a bolila ka taa nafiki bolila ka taa muso faso la ayiwa a ko ayi a ko walayi n bɛ kelen fɔ ye a denmuso cɛ bi sɔgɔmada in na a y'a denmuso minɛ k'a bugɔ fo k'a faga a denmuso ma diɲɛ bɛɛ kalan bɛɛ kɛra ne ɲɛna ye subahana k'a fɔ ale ɲɛna gan cɛ na cɛ fana ye muso bugɔ fo ka muso faga a gɛlɛyara ninnu fana nana sɔrɔ muso faga olu m'o ɲɛɲini de yan ayi olu y'o kɛ cɛ kan dugu bɛɛ muso somɔgɔw bɛɛ kɛ cɛ kan kabako o bɛ ka cɛ bugɔ tuma min na a bolila ka taa cɛ faso la a denkɛ a ye muso min furu dɛ a muso somɔgɔw de nana bugɔ k'a fa de a ma diɲɛ fɛn fila a bɛɛ kɛra ɲɛna ye o bɛna ɲɛfɔ a ɲɛna olu fana girinna ka bɔ ka taa sɔrɔ cɛ na o denkɛ bugɔla k'a fa bɔrɔnakaw fɛ dugu fila ye kɛ ɲɔgɔn na k'o to kɛlɛ ni kɛlɛ ka ban n'a bɛ taara duguta la a y'a yɛrɛ ɲini subahana kɔnmu la hypocrite ala k'an kisi jijikɔrɔ dɔ tunu ee a man sa siga t'o la contre la renégation ala k'an kisi mɔgɔ minnu wulila yɛrɛ ma ala k'an kisi tɔɔrɔ ma nga jaabi dɛ e bɔra mali la yan i fa sabaranda ba tileginda seri sogow da to nɔgɔlan kelen damuguni e taara jamana kɔfɛ ka dɔɔnin dɔrɔn ka yaala ka sunkuruba kɔrɔ de bɛ dɔ ta k'i yaala ko diɲɛ bi yan ka ɲini fa ni ba olu y'i wele ne telefɔni yɛrɛ ta a bɛ fɔ mɔgɔ min wulila a yɛrɛ ma n'i y'a ɲininka k'e bɔra kɔmini jumɛn na bon ne bɔra sabi a bɛ ka sɔrɔ ka fɔ bara in kɔnɔ quoi tellement ko Niasso cɛ dugu ye min lakodɔnnen ma don Mali la min kɛ o kuma a tɛ se k'o fɔ nka e ye valeur de bonya yan nɔ kabako k'anw bɔra san wa sabu mun bɛ san yɛrɛ kɛ fɔ dugu caman yɛrɛ n'a ma ko dugu den ne b'a fɔ maire bɛ yen maire kɔrɔ bɛ yen directeur kɔrɔ bɛ yen mais n'u ye Niasso bilayi mɔgɔ dɔ bɛ bonya o fɔli ma mais aw denkɛ Isa ka bɔ koro kelen b'u la yan o m'a yɛrɛ bonya ka dugu ma Sangare ka taa la dɛ
أي ولا بكرة موالي ما يبيتا بسولو على جاتك موالي نعم نبي فيك سالة ولا نية سفرة وتشتي نتابع ولا بالبلاد أي ترى مو بيتا موالي ولا ونخ نوري ري وتعلي مبارك عليكم شنو فمن ينسى من يقرأ القبر شنو Dese mana Islamiyala, sende mana Islamiyala, sende ya fara bena, jene sende ya fara bena, namara sende ya fara bena, jimoriya sende ya fara bena, gawan sende ya fara bena, ngala nanya koda bitega kolo kolo to shabala, bitega namara ke to shabala ka bedabla, ka mogo wole kana alama, ka bimbe sanda norola, lo kana do ko nyele tebe. Wahare! Salale. Funangani. Jogana. Contre les vaniteurs. Ala kandi si yelo boroba. Yelo la ba yelo na ba yelo to akila. Shendo sigatola. Aba yelo sigatola. Wari haramu yelo. Atile. Wa mo bi yelo ko ko le tifu sola. Yelo la. Shendo. Ndi la ko tie wuce ne fato ke venze. Seni ni shoni jaga de ni. Ka sabbesu. Le akesara. Ala ko seni shimanya. Abi shi ka seni da fla shimanya. Ko tere shimanya. Hiji shimanya. Iga sabbesu ni mimike ni samba de ko la ko mo de. Allahu akbar. Ibi wuce ke je ko mo do ye wa telefoni. Ko mo de ala. Allahu akbar. Sabako. Iji bagale de alkamala. Ni ala mo ko de. Ayo. Alete. Ngada de ko. Ayo. Lele ko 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 ma ko kuna. Ala ko ikando. Ko ni ngamo le ni sumalo bagale meju. Awo ko na na se gera choko. Ko ni ko ko borgeola. Nu na ni bizere de sala se ka famula. Ko na tumini. Ado ko yedi na suro ko o be ka be tuwe. Ko ni le sangi mo worola. Ko ko handi ni ko ya ka ko la. Ko ni ga fai. Ala ke yewa. Ami chama vo bide. Ako ikana kwaga seli. Ay no place ko bagale de kilo sufa sabagale. Ni ala mo ko mine. Asif mi fulola. Abi sigi gera la se fulemba. Lu ko bor mi se la e to bi shiga tele ko. Ni la ta ke be shegi ola. Donc ko ha ko ko baji. Mo ko ko ga la tifa. Ay mo sa tra mo. Ayo. Akwai kano, abi wakilin zaka ta je ko wala ita wakilin mola. Ba a rasa ga yinga. Nan wakilin da ko ba nan wala ko wakilin lafi. Ne ba ai kira kisra. Ne ba ra ko ba ko da ko ko. Ne ba ga dogo da rawa sani ma shege. Ko bida da ne ba da ga dogo. Ko ita sai. Akuba ne ga mu biye. Aga kai da ga sai. Abi ti ti ga la. Ko fa ro da yin da. Ne ba da ya wani sawo da wani mutawo. Ina wani sani ma ko ndo ya abu da ko wata. Donc a ver ko da sawo da ta hijila. Ko ita ba yi. Mais là, on a comme ils ont fait, mais il faut que tu aies le coup alors qu'on me l'a dit, le jour là, il y a un autre coup, il y a bien ça, on fait bien ça, on m'a été en groupe, on m'a mouni, on m'a aïwa, mais après le frère là, aïwa, t'as la voix frère là, à la diable, comme moi, je suis né, à mon frère devenir, lui a parlé à mon téléphone. Allahu akbar. Samare! Am tare da siraba. Mais on va voir ça pour vous le faire pour ça. Murga jarabede. Ni ngado ni tado kana kada. Haramu ya fura pole saraka tibe. Mo ko ya ke. Ni tabaka dole ko be janne. Samare! Ai mo de fura por saraka. O kishira. E tara da saraka. E tara. Awa ibidin. Lu ko ga ko fura ko de bashi. La de tene kare. Ai. Lu ko tara por saraka la ko nyame. Asa ko de maka. Ai. Ni de makara na sa. Ko sere. Bilbile! Contre les mauvais marabouts. Alors, il y a un ministre pour le tour de l'homme, parce qu'il y a 10 jours. Ça va quand il y a une. Eh, on va regarder. Ni de l'eau, la loi, et puis on va regarder.
ayo an yɛrɛ fɛ yan den min tununa an ka komini kɔnɔ an ka mara in kɔnɔ hakɛ b'a la wa hakɛ t'a la dɔw taara diɲɛ tan ni fila tiɲɛ don a bɛɛ ye den barikama o olu sigi an bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais olu dabali k'u bɛɛ gɛlɛya alhamdulillah Y'olu bulo. wa dɔw gɛngɛlen bɛ kɔnɔ yan bilayi an tɛ nɔ a diɲɛ ko don ka taa bɔ waati ta wa a tɛ se ka foyi dilan fa ye a tɛ se ka dilan ba ye fa ni ba laban musa daga den musa ti dugu sɔrɔ bilen a dabalilen bɛ bɔ ci kɔnɔ kaburu dɔ yan Sangare. nin bɛɛ ye mori k'a k'u ka baara ye nin fɔba ma sɔrɔ fana A barati. nin fɔ dɔrɔn k'i ye dɔgɔya morijugu bɛ janaba kɔnɔ wallahi fa duma yɔrɔ siga t'a la contre les mauvais femmes et hommes. ala k'an kisi musojugu tɔɔrɔ ma ani cɛjugu musojugu ye baasi ye n'i y'a kelen dɔrɔn cɛw a fɔ i jɔ janaba kɔnɔ diɲɛ janaba musojugu den kelen kɔni ye janaba ye diɲɛ kɔnɔ yan alhamdulillah musojugu b'o la ayo mais an ka nin muso min ko ala ye ni diɲɛ muso bɛɛ ye ni janaba bɛ se o muso ka taafe sɛbɛn ye i b'o dɔn muso min ani fa ani a burankɛ ka di a n'a buramuso ka di ani cɛ terikɛw ka di ani cɛ sigiɲɔgɔnw ka di ani cɛ balima ka di nka ani cɛ bɛɛ tɛ o muso tɔgɔ ko janaba den hakika Sangare. ani cɛ mɔni cɛ nka ani cɛ teri bɛɛ ka di a balima bɛɛ ka di bɛɛ ko ko mɛlɛ ta ye mɔgɔ ye mɛlɛ ta ye mɔgɔ ye nka a bɛ se ka balo fa Tɔɔrɔ t'a la. Kɛlɛ ye muso ye. Belebele. o ye musojugu de ye o ko ka bon ala ye ni ala ka taafe fɛngɛ janaba bɛ siran o ye subhanallah e yɛrɛ bɛna sɛnɛ yɔrɔ la barika min yɔrɔ o de fɔ wa ko bakari i ka dɔ i bɛna ka dɛ du bɛ yɔrɔ min tɛ o y'a sɔrɔ kilo a ye diɲɛ min fɛn min ye kan ko ni mɔgɔ mɔgɔ tɛ bɛna fɛ a bɛ muso fɛ o ye faamanga ye e bɛ ka fɛn wele i tɛ kɛ mɔgɔ si kɔ kɛnɛya dɔnku i tɛ mun mɔgɔ si kɔ kɛnɛya bɛ tulu la kɛnɛya bɛ tulu la lakini a ye dumuni kɛ sa a y'a bɛ tulu la sa olu bɛ bɔ dɔrɔn k'a fɔ a y'a ko n ka cɛ an ka muso ye ma tɛmɛ dɛ walayi ko i mana se kuma ma ko kɛnɛ ka ɲi e bɛ ka fɔ de bilen ko muso tɛ maa ye ayi e b'i la dɛ wala muso n'u cɛ tɛ se ka si sɔrɔ a bɛ kɔn ka subhanallah hali ala m'a fa muso jugu b'a fa tiɲɛ don siga t'a la Allahu akbar muso jugu ma ye dɛ a ma ɲi a ma ɲi ala ka duwawu kɛ ala k'an miiri cɛjugu tɔɔrɔ ma o ye baasi ba fɔlɔ ye a ko muso bɛ diɲɛ jɛ dɔ k'o ye cɛjugu kelen ye cɛjugu ma fɔra ka jugu dɛ tiɲɛ don siga t'a la ala ka na ye e ye cɛjugu dɔn ayi a wala wala cɛjugu ma ɲi dɛ sangare ka muso nɔrɔ cɛ ka muso barika fa k'a bɛ fɔ fa Ayo. cɛjugu kunsigi de b'a kɛ ne muso dɔ don o don bɛ dɔgɔ ka taa tɔɔrɔ min bɛ da o ka dɔɔnin tɛ tiɲɛ don sangare muso sɛgɛlen don dɛ tiɲɛ don bon kuranɛ ko tant que muso sɛgɛlen bɛ ji tina ayiwa Jangan samia kɔrɔ ɲina. a ɲinɛ tɛ dɛ tɛmɛ tɛ k'an sɔrɔ bilen parce que tant que ala de ko kuranɛ na ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mɔgɔw tunu ala tɛ fɛ tiɲɛ don bon musow y'u faw bila u baw bila u ka duguw bila u ka kabilaw bila an kama ka na kolo ta an bolo ka den wolo an ye muso jigili yɛrɛ i ye ka bɛrɛ cogo min na dɔɔnin don wa siga t'a la siga t'a n'a y'a sɔrɔ ko denko bɛ kɛ muso bɛ kelen kɛ cɛ bɛ kelen kɛ baroden tun ye kelen kɛ i tɛ sɔrɔ filanan la Sangare. o muso fililen ko dɔ la o bɛna sira dɛsɛ kɛrɛ la dɔw laban la ba o muso ayiwa subhanallah ayiwa a ye wale denw ta de sera ka kuma ɲuman f'u ye o ka kan n'u banana k'u furakɛ o ka kan a ka hakili t'u ka kira ko la a tɛ ko la tiɲɛ don n'o kɛra ala bɛ hɛrɛ kan ye siga t'o la mais an ye musow ta olu ma ni kole jɛ ye ka n'u nɔgɔ k'u kasa siga t'o la n'i ko sisan ko muso bɛ fari b'a fɔ a ko ti fari dɛ o ti fari dɛ mais e yɛrɛ ye joli ta ayiwa Sangare. ayiwa o tɛ fɛn ta o e ye joli ta ayiwa t'o la Contre les bandits d'armes. ala ka kisi faama jugu tɔɔrɔ ma o baasi belebele siga t'o la baasi sɔrɔ de kɔni ala ka duwawu kɛ naam Contre les mauvais djinns. ala ka kisi sini jugu tɔɔrɔ ma naam Et contre tous les maux de la wa ala ka kisi alahu taala ka dɛmɛ bɛɛ tɔɔrɔ naam Après, on commence avec le nom de Dieu. naam mɔrɔ ye an ka zizina alahu taala tɔgɔ barikama ye o ka kan naam
Le clément qui manifeste sa clémence. Dieu est le nom. Alors, Dieu est le nom. La même de là. De roger même. Le miséricordieux. Là, on ne va pas aller à la dos. Le Dieu unique et éternel. Le Tout-Puissant. Le Sage. Le Seigneur des mondes. Le maître du jour de la résurrection. Gulo bidda dangane ma dogo ina imaji do yake maka daka wata kamera take ka kamera imaji ayin zigi min Allah riba ta tigi Dieu Umar ba maka alabi Tikatola. Le Dieu qui ne mange pas. Allah wa ta'ala min jaffu Non. tatubulike Tikatola. la Ni somnolence ni sommeil ne lui prête. wa ala min jis nawa ji ajele fa Dieu jilla kala ala jebila Tikatola. zowole ala jebila Dieu subawa mo ko mina ala jebala Kamare. ibe ko wando ala min da ma ko ni Kamare. Ayiwa. Alhamdulillah ni bole ko kaba. olu ti mɔgɔ ɲinina a ɲininen ye a sini de bɛ yen O b'a dɔn n'o kɛ ye. sumaw ka ɲi bɛ yen mɔgɔw fɛ ala ta ye ni bɔn ka bɔ da kɔnɔ pewu a bɛ sumaw ka bila kɛrɛ la a bɛ se ka da da la Alhamdulillah. sumaw ka jurukisɛ bɛ yen bana bɛ kɛ kelen ye e ko juru bɛ juru la Awɔ. o bɛ juru fili mɔgɔw la Ka mɔgɔ minɛ. wa a ma ban dɛ kaba wolo la an b'a mɛn ko denmisɛn arafatula k'i tɛ si sɔrɔ A fɔra dɛ. Awɔ. tiɲɛ don dɛ Tiɲɛ don. tiɲɛ yɛrɛ N'i kɛra alabatɔla ye. e tɛ si sɔrɔ Bon waati balo. sabu nkalon don nka tiɲɛ nkalon don Ayiwa. O kabako ye. tiɲɛ nali donna silamɛ la sisan ta kira sara a ye san 30 kɛ kira kɔfɛ Tiɲɛ don. Tikatola o kɛra. Denmisɛn. parce que bɛɛ da Awɔ ne. mais anw ka bisimilaw de bloqué don cogo min na e na mi se tu Allahu Akbar e na mi ala jigi musomanin na ma se tu Allahu Akbar o bɛ ka ne birilen woro jateminɛ woro min kan ka da dibi la k'o tigɛ tigɛ ka kɔgɔ k'o la ka daba k'a la e bɛ se Kamare. I t'o sɔrɔ. K'i woro to dibi la. I tɛ balo. Subahana. deniya bɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ joli Belebele. Alhamdulillah. ne yɛrɛ dɔn an ye dɔ minɛ dɔ dɔn n'a ka bɔ siya a ko fɛn min ko n'a ma ɲɛ ale ma ko n'a sɔrɔ ni silamɛ bɛ se ka kɛ ka siya to yen ko Kabako. ko adamaden tɔgɔ ka di danbe bɛɛ sogo ye dɔw b'an denw bɛɛ yan i den kelen b'i jigi da den kelen min kan o bɛ bana dɛgɛ ka taa ka bɔ musokɔrɔba ni minɛ den ka seli kɔlɔsi ni ye ɲɛnɛtɛ salamu aleykum e kɛlɛ ka papiri ko y'a fɔ ɲɛna ala ka hinɛ na e kɔni min ma jawlama ye koyi ala ka hali mɔgɔ kun ka sa ka den ni balo ta e mɔgɔ la si o ye suba o ye den duma ye Kamare. Bien fait. an ka dugu t'an ka kabaw de sigi bɛ ni jagaw wa a ma se ka fɔ dɛ i ko wajibi minnu bɛ siyɛn mɛ i tɛ se k'a fɔ ko suba Tikatola. kafiri do jamanadenw do ne bɛ si kɔrɔ bɛlɛmugu su ye ni dɛrɛdɛrɛ minnu ni dɛrɛdisi minnu bɛ suya sira kan u bɛ se ka kɔrɔ su na Kamare. Sira b'u bolo. walima n bɛ bɔ yan su na n bɛ taa sira kan n bɛ se ka n'o ye Ayiwa. hali kɔrɔ fana n'i y'a ye n b'a jeli ka fɔ Belebele. kafiri do. Kɛmɛ ɲɛmisɛn. Bara caman ta. An bɛ se ka to wale don ɲɔgɔn ɲini na an tɛ bɔ o ye silamɛ bɛ ka sidiw minɛ o kan ka furujaniw minɛ o kan ka kɔlɔsiliw minɛ o kan suba ka hinɛ ka fɔ danbɛ bɛɛ ka hinɛ kɛrɛfɛ la a bɛ mɔgɔ bonya ni danbɛ bɛɛ hali kɛw
Alhamdulillah. Ni ndo ko wala ko wala ko mala ko dako. Afam. Allahu akbar. Dan ba. Awala. Ala ka do. Mais aw ka da na ko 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 do ba ndale. Bari do mo bari ma ko be ga ndo ndu. Ko ni ko la. Ka mu do tu. Gafrani. Yo be no ko no be ki yo ka. Ala ko ba ni. Oyo ko ane. Bro, apolisi na o mo ro ka do be ki mo ya ta. Tege kiri mo ro ka ra wo tele wo yo ni. Allah. Ka da ko. To ga ko mo ko. Wani na kone ko ka za ku yi ka bawo ka fa a karata ko Allah ala da wala mu ta lawo a da bide ayo ne bide da da mula ne ka ta ka ayo ni yi ka fa ba ni ma tene ni fa billahi fa ne ko wala fe shi da na de kene dugu jɛra hali jeli fɔtɛ denni kun la mais den kun tun la k'a kasa bɔ hali mɔgɔ tɛ ka kɛ a la n yɛrɛ ka taa kama ko n'a ma ɲɛfɔ n ma fa mɔgɔ fɔ dɛ a tora k'a ɲɛfɔ n t'a ɲɛ dɔ fɔ dɛ nka n bɛ dɔɔnin mun wɔri Sangare ɲama. a tora a ko ɲɔgɔn dɛ A bɛɛ fɔ. a ko k'an bɛ moto wulu bɔ cogo min na o lɔgɔ nɛgɛso sen bɔ cogo min na ko mɔgɔ fana bulon bɛ ten wa kile de bɛ mɔgɔ bulon i bɛ mɔgɔ bulon bɔ. Donc, au lieu de punir, on doit vous donner ce qu'il faut, à ce que c'est à cause de la. Au moment où il y a ça, c'est là, à mon avis, au moment où ça reste ça, au moment où il faut me regarder, c'est là, c'est où de la mène. Donc, on a galéré, il faudrait se voir ça vient. Ça le doit aller, il n'a pas de nous sur Alhamdulillah. Puis, puis, c'est au Roubaix, on va qui est pour la boucle. Sangare. Gafrani. Ala kile no ka ngi nda fara gale Dopleni. ke fara no bi ko wala ka ta ba ko wala lai Ka da. dinga bi mo mo ka do ka ta ku ka ta ina da ko ka Sangare. Allah. ka tabrisi shi du bi shi la Kaba ko. du ma da ba ko la ko la ko ka Ba soy. Wala ki jugu bale ba. ne ko dai Wanda. wa ko ko shi wa ko ba da o ya ko ne Rebre. an gara ku da wani la mo ko ne tun ba ku da ka sai sai ya ga safe ko ga jan ba ko ra ka Sangare. Aiwa. ana ko ana ka nga mu da ka ta ga fita ne dole ne ko da ai ko wani dai ko wani gela ba la toro ba la ne ba la fa da ba la ga wala nya mi do ai fara ko ko ni da Amaya tibe. ni ko ga shi ya ne gani ya ma gela ba la Wallahi. ala alambia o mata maga dubitiya o mata maga ala kerobia o mata maga dodobia o mata maga ina rasul mata maga luis mata maga lu nan ke fara sanga da o mata maga maba baraji mola Sangare. lo digere ala ko ci fete Hasibiya. mo shiara de nyome ne hasibiya duwale ko ti fe ko to cheno do Sangare. wasi ko wani do ke mi ne shiya ko baro ko ko so mo ngai abdolo ko ko Ana hawi tor. abi sala ko mo ko da Ayo. Sangare. Wala ngata. nya ko do abi sala nya mo ko ka na ko ko mo to ko Rebre. Bina ma kana mo ko ke shibo de la da du kala be ni kala be mo du be Wallahi. Sigato. ni da mi kan de wala la ka mo ko ka o me ka di ka fi to la ka mo ko ka ndo ya ali mba to ya hawa ni mo ko do lo ko ni ndo do la billahi ali she ikira ka di Sangare. Rebre. ko da Ai. Adega la je. wanda na akama ni da lui e message pri parmi vous et venez à vous la ka di ja ko rasul Kebe nyamise. ni da ko ko kala Kendo. Gina te o ko te ani wona na ko wala to na na ni da lui ni mo ko ma di la ka Sigato. Korobo kala je. wa a ta wani ko kala nu ma ta la yere ma marabe yere ma tugude nti ya mi ya utala au na bare gele amna kai ro na duga ani yene Kendo. Sigato. lu ya ke ma ko ni boy ni wasi dablaka so irala no kara ina fenya la ko de ni won mo da da mi do da da Ayo. Sangare.
sini karamɔgɔ ka waju ka di bɛrɛ dɔw fɔ dɛ sabu an sera fɛn ma dɔgɔkɛ na. Le Dieu qui ne presse pas et qui ne dit pas. Ala min di presse waati ɲina. Siga t'o la. Ala ti presse waati ɲina i ye mɔgɔ minnu sogo ɲini i ye mɔgɔ minnu janfa. Ala ma ɲina si kɔ. Bamananw ko mɔgɔ ti presse i ba ka bolo ɲinɛ nɔfɛ. Siga t'o la. Ni ɲinɛ taara ni tigɛdɛgɛ bɛ ɲinɛ bi na. Ni ɲinɛ taara ni jɛgɛ wusu bɛ ɲinɛ bi na. Ala ko ale ti presse tan yɛrɛ ka mɛlɛkɛ bɛ k'a ma ale sɔrɔ ye. Sangare. Nafsi ذائقة الموت والله تدعم بوتر الموت لو على مين نتلقى كل من عليها فاني طول الزمن بمصلحة البلد جوهر الجبل شنو تقول حقوق لك والله أيام لك يا أخي أيوه ni kari sakola تقول نعم Le roi des rois. والله نعم L'envoyé de 313 messagers. kira tɛmɛ saba ni kira tan saba ci ba ala kɔnɔ an y'a zizi de tɔgɔ barika o ka taa na Et de 124 000 messagers. ale na ma ba kɛmɛ ba mugan naani ci ba ala tiɲɛ ala ye kabako caman kɛ dɛ wallahi adamaden kolotugu yɔrɔ kɛmɛ saba tan saba o de ye kiraw ye dɔnni yɛrɛ de dɔnni fɔ tiɲɛ n'i ka fɛn minɛ t'o dɔn siga t'o la kolotugu yɔrɔ o bɛɛ n'a ka kira de ni kolo min kari la n'i y'o kira wele o la o b'o tugu kolo kɛmɛ c'est-à-dire adamaden kolo ye kɛmɛ wolonwula ani bi wolonwula le kolo tugu yɔrɔ o de ye kɛmɛ saba ni tan saba o de ye kira kɛmɛ saba ni kira tan saba tiɲɛ belebele bon lamɛnba ba kɛmɛ ba mugan naani adamaden siku sibɔda o de ye waa kɛmɛ ni waa mugan naani Allahu akbar o de la mɔgɔ bɛ se ka bana ka waati jɛngɛ i ti dumuni kɛ i ji min wa i ti sa o b'a sɔrɔ lamɛnbaw ka idiya de b'i balo siku fɛ ni mɔgɔ kora nɛma tun bɛ sɔrɔ ni sumaworo tileganfɛn bɛ fɛ kabafɛn kuma tile ka fari kuma min na mɔgɔ bɛ sumagatɔw la ni sanji ba y'i bugɔ ni mɔgɔ bɛ taa a bɛ taa cogo dɔ a ɲɛ fɔ ji bɛ a bɛ don siku de fɛ dɔnniba nɛma de bɛ jigin siku fɛ a fɛ kɔnɔ tiɲɛ don dɔnniba walawala o la o lamɛnba ninnu mɔgɔ de bɛ balo o la kuma dɔw la ka o ti foyi Allahu akbar belebele o la bɛ se ka tile naani tile saba fo a ka kɛ tile duuru yɛrɛ mɛ cɛ fɛn wala Allahu akbar sangare ala ye olu de tiɲɛ na Le Dieu qui n'a pas conçu, ala min ma fɛn wolo n'a pas été conçu. wa ala min yɛrɛ ma wolo o kɔrɔ ye jinda bolo wa hakala tiɲɛ don na Et ne sera jamais engendré. wa ale tɛna fɛn wolo dɛ ayiwa dɔw ko sangare ko nabila isa ala bɛ yen alhamdulillah yesu kɔni mara ma se tɛ o don mara ma se sangare o do dɛ ala ye an fa adamada o fa ye jɔn bato la o fa ye jɔn bato la ala ye awa bɔ adama la o kɛra an bɛ se k'a fɔ awa fa ye adama ye tiɲɛ don nka ba tɛ awa la ayi bato o tuma ala bɛ se ka bɛɛ da ko faso la ayi o tuma ala ka kɔrɔ bɛ ba de a ti ban ala kɔrɔ bɛ kɔrɔ de la fiyewu o tuma ala bɛ dɛsɛ de la abada a ti ban isa ye ala ka ni ye ala ka kira tiɲɛ don belebele ana abudulayi ne ye ala ka jɔn de ne ye ala ka ni ye ne ala ka kira tiɲɛ don ne ko ko ala de ye isa isa fɛn bɛɛ ye o kɔrɔ ko ala a ti fɔ Allahu akbar alhamdulillah Il ne sera jamais engendré. wa ala tɛna fɛn wolo kulu alahu ahadu mɔgɔ na fɔ kafiri ye ka ala ye ala kelen ye tiɲɛ don alahu samadu jibrilu bɛɛ tɛmɛ ba don siga t'o la yamu ya liti wala mai wala wala mai kullu hu kufana hadu amma fa wala tama wala wa jomala yi ni ko ta kani wa kullu tala belebele Allahu akbar Le créateur de la terre Allah ta'ala mi sangabada et des cieux. Ani sangaba ani dugukolo Allah mi sangabada ani dugukolo da tiɲɛ don Ainsi que tous ceux qui sont entre eux. ani fɛn fɛn bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ala bɛ nin bɛɛ Louange à Allah. kalo bɛ wala ye o ka kan barikata bɛ wala ye a ye nin bɛɛ kɛ a ma dɛmɛ ɲini faama foyi fɛ tiɲɛ don faama kun bɛ yɛrɛ ayi
Le défenseur de ceux qui ont la foi. Allah ta'ala min ya aw ala dala ko su ko shi bai abi aw mun wa ta da ala abi ala ko aw su bi ala de ko ala ko shi Chino. la Il les fait sortir des ténèbres à la lumière. abi ko le aw shi la kana na yi na da tun abi kara mo do ci amo ba la Natola. na bi tun abi kira do ci ko kira ko ba na bi da tun abi kara mo ma do probable tra ala da ba ko Chino. la Quant à ceux qui ne croient pas, ومؤمن بعوشلان نو يدان على الكافر منو منافق منو جاهل منو ils ont pour défenseur les tags. وأولو تسكوت على بلوشيو أولو تسكوت بالشيطان جيل كافر جيل الشيطان لا Ils les font sortir de la lumière aux ténèbres. الشيطان دلو بقول أولو تسكوت يلو لا كانوا جيل Sangare. Aya. ليك لما كيف واجو تبتلو متى أولو ما فوقو منو يسار وكتي فلا يسار أنا كان يسار مين صوبي تقدمي إذا أنا نتي ودودا لا Voilà les gens du feu. وأقول بتوقع جربتو لا Où ils disent لما رجعنا لما لو كنا وصلنا لسبوعيشو قال دينا فيها أبدا قال دينا وجه فيها قول الدنيا خلاص ودايتي Berbere. لا Dieu dit, الله تعالى ما نقولنا si vous aimez Allah vraiment, لا بيعرف الشيء لا لا ما بيعرف الشيء لا ما غير suivez-moi. أنتم على يرقو Allah vous aime والله كان الله تعالى يربيك أوسع et pardonnera vos péchés. والله كان الله يفقد ذنوبنا لا بيعرفه أنتم علىكم لو كان بيع على الكافر وقول أبي على في ذاك أنا خله أنا وليا Berbere. لا بيعرفه لا ده كانوا ده Chino. ده قلنا ذكر ولي ويجولا دوتيا جولا كده بابا جولا نوانا بيتي جولا سيسة ذكر لك كابل لك كابل لك Alhamdulillah. Berbere. ni ma boy kada beti Ayo. la ko kata ni ne ni ko ta be ka lo ta evita ni me da ke ni ko aba jar beti hal da ke boina ni me da ko be jar ko hal da ul bali amma ke ni Ayo. o hiri mu ne Ona zigi. ba ku mi ka mi ga ta ne be ka mu ne tu ala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan ila alamin Chino. momo de ala bi ci koy ga wadda no ga hele ko boni kala mo bi sigira pe na ma hele ko ama hele ke ka fir jar be jedo ko do Sangare. hele ko Anyefo. ay ko la shiela no de la mo hele o kaya ay ko la no ga ko dola de la du mo la de la mo hele o kaya ay no de be abi no de la mo hele o ka ay ko no ga ko dola be no do ya na bi do da ko ya o hele de ga Yangao. Sigatola. Yangao lo. Sangare. abi ko ko ke ti ni Chino. mais léegi nag waa ji ala ko problème la ni domaine la fo ni ko ga ay compétent bo wusla na mo ya ni ya wudu teori la million da wa fere ke na dina na do na Imma wala ya urbe. taw Alhamdulillah. Na lekum bo soron. ala ko ga wala daga do mo la ni o kata mi italuja ni te murtulo ni ya bismillah no ni na fara ni ngara ngara ga ta no o to ga ni ya ay no mo ya ni Alhamdulillah. ala ta ga publication mais an ka doni ni photo pour que mo na tele no fara lela ka fara ka fara ba no ka di ko fara ko Sangare. te pa je boy nga fere jalo wolo ay na force mais pour que ni bi te fere il faut fere wala ala ko mo la il faut ko mo ala ko mo la Ay, ala ko toda. mais force bi fere ala ko ta fere do le ala ko ta Chino. Sugudo. ay na no fere ni ni na pour le wolo
dɔrɔn da fɛ a tɛ fɔ feere yan a wari ka ye fana na wari kɛ ka fɔ ka fɔ feere ayi a m'o daminɛ fɔ n'i ye furudonforo ye n'i ye dabi ye o yiriw de don cɛw fila don a ma mais ala ko kɔnɔna na a ye mɔgɔw a ye tile ala ko sa ne sɔrɔ ka sira fa tɔɔrɔ ye mɔnɛ ne fɔ mɔgɔ e yɛrɛ ma se moti fɔlɔ Sangare e tɛ bi bɔ ka fɔ belebele mɔgɔ mɔgɔ na ne fɛ wala yan kɔrɔ bɛ yɛrɛ avion bɛ yɛrɛ avion bɛ tɛmɛ ni yɛrɛ tiɲɛ ale tɛ ale fɔ yɔrɔ bɛ jɔ k'i bɔ n'o fara mɔgɔ o bɛ yɛlɛ ko ta ye Sangare walima a bɛ fayida dɔ fɔ a bɛ bisimilayi sɛbɛn siɲɛ kɛmɛ wolonwula siɲɛ bi wolonwula ni wolonwula a yɛrɛ ni ala cɛ a tɛ ka min kɛ fiyewu a b'o de fɔ n'i y'o sɛbɛn bi fɛn dɔ ka worofima k'a la worofima o bɛ sɔrɔ o de y'o jɛn la Sangare lɔbɔtɔ k'a kɔrɔkɛ ko dɛ nka garisɛgɛ de bɛ se k'a sɔrɔ a dɔ bɛ bolo yan n'i y'a lajɛ bi n'i ko i tɛ ɲɛ de o n'i m'a feere sɛbɛn n'a ye pour que k'i da ko la bi naani ani dɔrɔmɛ naani k'a yira ko wari min ka nɛgɛ an b'a fɔ ko baasiya ka fura feere n'a ka da y'a feere milieu la minnu d'a ma ka na san sara mais a ye ala tɔgɔ bɔ a la ala ko t'a la kuma yɔrɔ de feere de don o sugu don tiɲɛ teri tɔgɔ bɛ feere ala ko kuma ti fɔ ayi moto bɛ feere ala ko ti fɔ siga t'o la nɛgɛso bɛ feere ala ko ti fɔ tiɲɛ don batiri bɛ feere ala ko ti fɔ tiɲɛ don ne pourquoi se ka ne feere ala ko t'a la ayiwa mais ala ko in kɛ kun ye ne min bɛ ala la ka ne bagabaga pour que fɛ yan n bɛ bɔ ka d'i ma ka ne y'a suguya kaw tiɲɛ don ne ta tɛ sɔrɔ bilen ayi Sangare ne yɛrɛ n'an ta bila mun Pardonneur et le miséricordieux. Allah o taala ni yafa ma se ani hinɛ ma se siga t'o la o yafa n'o hinɛ ye mɔgɔw de mɔgɔw de m'o faamu ala ye yafa ma se jɔn bɛna kɛ cogo di olu kɔni dɔ kɛ jɛnɛ bi kun tɛ kɛ ala de b'a kɛ cogo sɔrɔ olu kɔni dɔ kɛ wala ni jɛnɛ bɛ ne ti ka bɔ a la e b'i ta de dɔn ayi a t'a dɔn a t'a dɔn o sugu don dɛ siga t'o la ala ka ne sababu ma ami na Ensuite que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed. lamɔrɔ ye a bɛ sɔn ne kɛ belebele ma ka n'o muhammadu ye wasani na Le premier et le dernier des prophètes. kira fɔlɔ ale kira laban ni dugu kɔnɔ in nka kira wɛrɛ tɛ yen kira bɛ fɔ tiɲɛ don na Venant de la Mecque et de Médine. magangaw tɛ ani madinakaw tɛ yen wasani na Le fils d'Abdoulaye et de Aminata. abudulayi tɛ ni aminata tɛ kɔnɔ wasani na Le prophète qui a 201 ans d'ici. muhammadu min ye bonya tɔgɔ ni karama tɔgɔ kɛmɛ fila ni tɔgɔ den kelen sɔrɔ ahamada belebele tɔgɔ kɛmɛ fila ni tɔgɔ kelen mɛ n'a fɔra muhammadu a faamu dɛ ayiwa a ka mɔni ko tɛ siga t'o la misiri la jaabi dɔ tun wele ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah wasani nga b'o de la tiɲɛ don siga t'o la an y'a fɔra ne tɔgɔ ko madu nga ɲimu ayi ale kɔni misiri bi wele kabi misiri mankan mana fɔ muhammadu rasulullah tiɲɛ don e yɛrɛ tɔgɔ ye madu i y'a dɔn i ni ala tɛ nin jɛ ko ye siga t'o la a y'a dɔn i fa y'a dɔn nin ye jɛ ko ye dɛ tiɲɛ don i fɛ y'a dɔn nin ka cɛ ko siga t'o la i muso kɔni awɔ wa a ma ban dɛ i yɛrɛ y'a dɔn nin jɛ ko ye siga t'o la sangare misiri bi wele k'a fɔ bi misirila kɔnɔna ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna muhammadan rasulullah e fɔ sangare wala wala an ka taa ashhadu an la wa ashhadu anna muhammadan rasulullah o t'a la muhammadu wasani k'a fɔ bi ne ye bisa kɛ mɔrɔkɛ ye o t'a la ne bisa kɛ n ka libye o t'a la ne bisa kɛ n ka dugutigi ala ko ayi muhammadu de b'a daminɛ k'a laban tiɲɛ don belebele jɛnɛyakɛla mɔni ni ko tɛ ayi fiyewu sɔrɔ mɔni ko tɛ abada lamaratɔ mɔni ko tɛ ayi forodonɛ mɔni ko tɛ ayi o t'a sɔrɔ ne donnee filɛ nin dabali jugu bɛ kɛ foro la ka n'o laban k'i ka foro jeni i b'a da ka dɛsɛ a tɛ sɔn yɔrɔ aw tɛ forodonnaw dɔn dɛ ayi n bɛna dɔ f'i ye belebele ɲɛmɔgɔw ma n bɛ kelen d'i ma ayiwa kelen n'i ye foro don k'i kɔ don i tɛ se k'i to tugun
Sigatula. I bɛ tɛna fili ka nɔgɔ. Tiɲɛ de. N'a lajɛ. I bɛna lajɛ ni ko bɛ cogo min na. Cɛ ye foro sɛnɛ. A ma fili. A nana yɛrɛ tile k'a sɛnɛ. A ma fili. A seginna kan k'a sɛnɛ. K'a to k'a sɛnɛ n seyi. Cɛkɔrɔbanin min bɛ na nɛgɛso la. Kere koyi. Nɛgɛso bi. Fɔlɔfɔlɔ ta bugu yɛlɛ don. Bugu in yɛlɛ mɔgɔ tɛ yan. O wari t'a kun k'o dilan. Ayiwa. Kɔlɔsili filɛ o de fɛ tigɛ o la a mana sigi. Furudani de b'a la mɔgɔ de don hali o filɛ sigi. Kulusi kɔfɛla fara l'o. Sangare. Furudani b'a kunkolo. A bɛna nɛgɛso jɔ i ka foro donna la. A sigi bɛ nɛgɛso kan. Bakari cɛ. Bakari sɛgɛn na dɛ. A ko n t'a siɲɛ naani n'a ye. San bɛɛ man kan mɔgɔ la koyi. O y'i ka foro donna ye. Sangare. Ayiwa, an b'a hakili to o la. O foro donna ye. Ɲɛmɔgɔ ma. A lamɛn kɔfɛ ɲini. Allahu akbar. O bɛ dɔn kɔfɛ. Kɛlɛ tɛ a barika banna den foyi t'a bolo den bɛ se ka nɛgɛso k'olu dilan. Dɔgɔnijugu. A bɛ mɔgɔ de ba ta ba k'i kɔ cɛ ten. Tiɲɛ don, siga t'a la. A tɛ kɔrɔbɔ. Ala kɔlɔsi mɔgɔ o mɔgɔ ka baara ye dɔgɔnijugu y'a ka dugu la. Ala ka kabilaw la. A y'u kɔfɛ bali. Ayiwa. Foyi. Tiɲɛ don. Olu bɛ se ka fɛn kɛ. Siga t'o la. O ka fɛn kelen ta kɔni n'u bɛna n'u musow kan. Awo den. Aïe, mon va travailler. Là. Celui qui n'a jamais fait de péché. Moi, le beau-père de Ali. Le grand-père de Al-Hassan et Al-Hussein. Le prophète qui fit prophétiser le 17 du mois de Ramadan. À l'âge de 40 ans. Le prophète à qui le Coran a été révélé. Il n'y a point d'autre prophète après lui. Car Dieu dit dans le Saint-Coran. Aujourd'hui, j'ai parachevé pour vous votre religion. Et accompli sur vous mon bienfait. Mɔgɔw bɛ ɲɛsin a kala ma k'a fɔ bi bɔda la i ka ɲɛsin ka olu b'o ta ayi abada fɔ ni jan ni jan ayiwa ala ka wuli amin o dafara tew o tuma jiri dafalen kɔfɛ jiri bɛ bilen ma o kɔfɛ o ti siga t'o la le père des orphelins mɔgɔ minnu bɛ yen tun bɛ denw fa ye fɔlɔtɔliw fa miskinaw fa c'est pourquoi Dieu dit. Ceux qui mangent injustement les biens des orphelins. Ne font que manger du feu dans leur ventre.
Zikritu. Nimbeko. Mɔgɔ bi ye tile denw ka nafolo duni tɛmɛnen ani nkalon ye k'u bɛ ka jarimɛ tasuma de dun. Ils brûleront bientôt dans des flammes de l'enfer. Wallahi k'u bɛna jigin jarimɛ tasuma na sɔn da silamɛ yɛrɛ fɛ. Mais il y a des gens qui disent que Jésus-Christ viendra. Mais nin bɛɛ lajɛlen la mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔw cɛla minnu jigi b'a kan hali bi misirikɛla walew wɔsirikɛlabaw Mali walew ya minnu jigi bɛ hali bi ko dabila Isa bɛ jigin. O de b'an bɛɛ la ko Isa bɛ jigin. Mais Ala k'o diri dafara ka di Ala kɛrɛ ma Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. Aw ko Isa bɛ jigin. Mariama den Isa. Diri dafalen kɔfɛ. Mariama den Isa bɛna mun fɔ an ye bilen. A dafalen kɔ. Mariama den ye tile tigi de ye. Muhamadu ye tile tigi ye. Ko kira ye 313 ye. Muhamadu ye 313 ye. Ko Isa bɛ jigin o. O y'a kɛlen 314 de kalo. Or Dieu dit dans le Saint-Coran. Et quand Jésus, le fils de Marie, dit oh l'enfant d'Israël, je suis vraiment le messager d'Allah. Envoyé à vous. Confirmateur de ce qui dans la Torah est antérieur à moi. L'annonciateur d'un messager a venu après moi. Dans le nom de Dieu. C'est pourquoi le fait que nous soyons utilisés dans le Saint-Coran, ça désigne la même personne, le prophète de l'Islam. Quoi de bien là-bas, ils sont côté, à quel côté, Bible est côté, Ancien Testament à Bola, Nouveau Testament à Bola. Oui, il y a là-bas, ils ont les Israéliens à l'Orola. Pour Allah, na tiré de Blacana, ni Salman, ni Salobina. Nous avons trouvé la paix. Bible côté. Bon, ni Salman, quoi, bon, on ni Salman. Ora arabuka ko de ko Ahmed Ahmed ya arabuka ko babana ko de ko ni salma bo Ahmed ni Muhammad be ke le mo islam ko ka chedo wasale ko ko ni salma bina ko be ka de lo be ka tuana ko bina laba bibulu ko chedo mais nous wata samo ya ko Ahmed la ka ko pakala kita udah orang ko pakal dogelo kuli o muazu na halilu yake kala kuli o muazu ko ne mawuru kuli tangare gatala dalba kewara ya ko de wallahi mawuru la bay cedo le bayu na ko badu kigato la kiyo ko kuli do ahmad al-bashir wa salim awi wala min gare awi atam de musudi kaba u ya ngore ko wati bana ko erfa bana ma wa bana amna se muso ka fona amna muso ko bere fon ka anoniya na daga da sa kedo wata da mabe sigato la dole ki ma erla ai afira lejje da be kiri kala harre hayya hal mo ko se ka kala da yela am ko do ka bulla subhanallah ka dibu balele to do re ka dibu majini di kenna ba faka majini do mo da ko le de re da ka fata ke ban wata buri abi se ja ko da asaban da bi re ko apele za ko bi mama ke tamare
bɛ pɛrɛn-pɛrɛnlen don bana bɛ minɛ kosɛbɛ ni kaba wulila o ko tɛ muso nɔgɔlen sen pɛrɛn-pɛrɛnlen don fɛn bi a cɛ ka sange bɛ fara ka cɛ fara kosɛbɛ Tangare ayiwa sɛnɛtala dɛ ale bɛ sɔn bila ma sugu tereke dɛ dɔ bɛ taa fɛn dɔn kisɛ filɛ la fɛn tɛ dɔn amadu dɛ a muso dɔw bɛ sɔn ka bɔ i b'a fɔ jaabi maliki a dɔw daburu bɛ saba ka bɔ yan fo saa o sirakura sɔrɔ k'a fɛ n bɛ se a fɛ o ko in bɔlen don sen kelen san kelen sen bɛ gɛrɛ ko dugu ma k'a tɔ kelen bɛ fɔwolokala la talo Bilegiriba kana o bilegiri yɛrɛ kana faralen don si kelen bɔ b'o fɛ koto fana koto fɛ ɛɛ jɔn bɛ maa ye muso kɔnɔna labɛnlen ka di cɛ bɛɛ ye ne y'i tila k'i ko k'i jɛ fiyewu ka fi ɲɔgɔn don min kɔnɔlen don kuncɛlen san sugu la min kɔnɔlen don dimanche yan sugu la n y'a to mais ka bɔ ka min tɛ kɔrɔ muso yɛrɛ min bɛ se ka fɛn lafali kosɛbɛ denkɛnɛnkɛnɛ fila sɔrɔkɛnɛ ninnu min bɛ se ka se tigɛ a cɛ ɲɛ ka premier kɛ a ma ɲɔgɔn nɔgɔya a ma kɛlɛ ka deuxième kɛ a ma kɛlɛ ka troisième kɛ a ma kɛlɛ marimɛkɛ n'i y'o fila sɔrɔ i kan ka fara k'i kelen ba. Tangare ne t'olu si ta dɛ. an bɛ san ka bɛn bɛn nɔ o ma se k'a faamu fiye. wa ala ka ne jigin fana wolo dɛ. n'a ye tɛgɛrɛ k'i la sabakɔrɔ fitiri wale dɛ ne ye sɛgɛ min ɲɛbolo dɔɔnin dɔn i ye sɛgɛ min kɛ ne o ma bɛn ma ne bɛ du kɔlɔn kɔnɔ